bi ame juma dona octobre kalo kile 30 an balimaw a bisimila malak cuka don kibaru kene kan bi kibara minnu b'an bolo kada kulo kan o de ye araba don octobre kalo kile 28 o conseil islamique du Mali ni o ye Mali silamɛw olu kɔni ka jɛkuluba ye o kɔni ye welewele bila silamɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ma ni u bɔra ka taa wele in kɔni jaabi selifana seli wagati la ka u ka dusumakasa kɔni yɛrɛ ka da ka dɔgɔyama wale dɔ kɔni taara ka kira Muhamadu kisi ni nɛɛma ba ye ka o sɛgɛrɛ hakilila jiginna Faransi jamana kɔni kan ekɔli karamɔgɔ dɔ kɔni ne sɔrɔla ni ka dessin dɔ kɔni kɛ ka o yɛrɛ denmisɛnninw na ka yɛrɛ k'a fɔ ko o ye kira Muhamadu ye kisi ni nɛɛma ba ye o ko in kɔni kɛlen o ye silamɛ dɔw kɔni la fitinɛ ni ulu kɔni ye ni ekɔli karamɔgɔ in kɔni faga o ko sababuya la Faransi jamana ɲɛmɔgɔ ale kɔni bɔra ka yɛrɛ ka fɔ ko ale kɔni ka mɔgɔ min kɔni fagara ka sababu kɛ ko o ye kira Muhamadu kisi ni nɛɛma ba ye ko o yo o dessin ko o kɔni ma ɲɛ ko o ma bɛn ale ma ko sabula ko adamaden bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna ka a da sago fɔ ko o ye olu ka hakɛ ye ale kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko o cɛ in kɔni ye wale min kɛ ko kojugu kɔni tɛ o kɔni ma bɛn diɲɛ silamɛw kɔni ma kabini o kɔni kɛra silamɛ jamanaw olu kɔni bɛ fitinɛla ka sababu kɛ nin kumakan ninnu ye o hukumu kɔnɔna la Mali silamɛw olu kɔni fɛnɛ bɔra araba don ni u ye ɲɔgɔn sɔrɔ Bamako juma misiriba la ka u ka dusumakasa yɛrɛ ka da ni waleya ninnu kɔni kan Mali silamɛ ninnu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ni waleya min kɔni kɛlen filɛ nin ye ko a ma bɛn olu ma fiyewu ko sabula ko kira Muhamadu kisi ni nɛɛma ba ye ko o kɔni ka bon ni waleya ninnu ma ko wa fɛnɛ ko olu kɔni b'a laɲini Faransi jamana ɲɛmɔgɔ fɛ ni o ye Emmanuel Macron ye ko a ka yafadeli kɛ ka se diɲɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen ma ko wa fɛnɛ ko u b'a ɲini Mali jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ fɛ ko Faransi jamana ɲɛmɔgɔ o ye kuma minnu kɔni fɔ tan ko u ka o waleya in kɔni kɔn kosɛbɛ silamɛya diinɛ ɲɛma caman kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin yɔrɔ kofɛlen na ninnu bɛɛ kɔni tun bɛ ka u ka dusumakasa yɛrɛ ka da ni waleya ninnu kan kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye araba don octobre kalo tile 28 jihadiste maa saba olu kɔni kun ka kiri bɛ ka tigɛ Bamako kiribulonba la n'an ko ma ko cour d'appel kibara minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ kabini san 2015 jatigɛwale tabaga dɔw kɔni ye bingalikɛwale ta ka ɲɛsin hôtel Radisson ma ale ni restaurant La Terrasse Bamako kɔnɔna la ni mɔgɔ ninnu kɔni bɛ taa mɔgɔ saba la nka maa kelen kɔni kun tɛ nin yɔrɔ la mɔgɔ fila minnu kɔni kun bɛ nin yɔrɔ in na o kun ye Fawaz Ould Mohamed ye ni ale ye Mauritanie ka ye ale ni Sadou Chaka ni u ko ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko Usama Fawaz a yirala k'a fɔ ko bingalikɛwale min kɔni taara ka ɲɛsin Radisson mɔgɔw ma ale ni restaurant La Terrasse ma ko ale de kun bɛ nin ko in ɲɛmɔgɔya la kiri tigɛli kɔni senfɛ Fawaz fɔlenw kɔni jɔla ale la a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ale kɔni ye nin bingalikɛwale minnu kɔni kɛ tantɔ ko a dabɔla kama ko wa fɛnɛ ale cila ka bila a la ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko Faransi ale kɔni kunnafoni di so dɔ kɔni bɛ yen nɔ ni o ye Charlie Hebdo ye ko olu kɔni ye dessin dɔ kɔni kɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ ko u ye kira Muhamadu ye kisi ni nɛɛma ba ye ko o kɔni de ma bɛn olu ma ko o sababuya la ale kɔni ka ɲɛmɔgɔbaw olu kɔni fɛnɛ y'ale ci walasa cogoya min na a bɛ se ka bingalikɛwale kɔni ta ka ɲɛsin nanzaraw ma ko ale kɔni ka jateminɛw kɔni de y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Radisson kɔni na ko tubabuw kɔni bɛ kɛ yen nɔ ko ka caya ko o sababuya la ale kɔni fɛnɛ taara ka taa nin bingalikɛwale in kɛ yen nɔ Fawaz kumaw kɔni kɔnɔna la ale kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ale kɔni ma nimisa nin baarakɛlen na ko sabula ko ale kɔni y'a kɛ kira de kama ko sabula ko dɔgɔyama wale min taara k'o sɛgɛrɛ ko ale ye silamɛ ye ko o ma bɛn ale kɔni ni a ka ɲɛmɔgɔw ma ko wa fɛnɛ ko u ye a dabɔ a kama mun kɔni ye Sadou Chaka ye ni o ye Usama ye fɔlenw kɔni ma jɔ ale la ko ni Fawaz o kɔni kun ye ci min f'ale ɲɛna k'ale kɔni kun dan ye k'o kɛ ko ale kɔni kun tɛ ɲininkali kɛ k'a ko ɲɛdɔn ɲɛ bɛrɛbɛrɛ ko ale yɛrɛ kɔni ma bɔ ko fosi kalama fo ale kɔni minɛlen tuma min na ale sɔrɔla ka bɔ ko kalama nka o kɔni bɛɛ n'a ta ni maa fila ninnu kɔni na ɲangilibere kɔni dara u kunna ni k'a yɛrɛ k'a fɔ ko u kɔni bɛ don kaso la fo ka taa fɔ ko u sara wagati min na ko wa fɛnɛ k'u kelen-kelenna kɔni kan ka sefa wari miliyɔn 10 sara mɔgɔ minnu kɔni sara olu ni sɔngɔ ye ni jihadisi in kɔni ka fɔ la ko ni ko kɔni nimisa b'ale la ko mɔgɔ minnu kɔni sara bingalikɛwale ninnu senfɛ ko ka sɔrɔ ko silamɛw kun don ko o de nimisa bɛ ale la ko n'a bɔra o la ko ni mɔgɔ wɛrɛ minnu kɔni sara a la ko o kɔni kun ye laɲini ye kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye araba don octobre kalo tile 28 bingalikɛwale dɔ fɛnɛ taara ka dugutagalaw kɔni sɛgɛrɛ minnu kɔni kun dalen don gawo kan kibara minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko mobili 10 ɲɔgɔnna ni dugutaga mobiliw kɔni b'a la ale ni mɔgɔw yɛrɛ
dugutaga mobiliw ale ni mɔgɔ olu kelen n'a ka mobiliw yɛrɛ ko marifatigi dɔw kɔni ye bingali kɛ wale ta ka ni mɔgɔ ninnu kɔni sɛgɛrɛ ka u kunna wariw kɔni bɔ u kunna ko wa fɛnɛ o bingali kɛ wale ninnu kɔni senfɛ ko u ye mɔgɔ dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ bugɔ ko ga ko mɔgɔ kɔni ni ma to ni ko da fɛ k'a yɛrɛ ka fɔ ni dugutagala ninnu u bolofɛn nafamaw ni u kunna wariw olu kɔni bɛɛ taga la nka an bɛ wagati min na i ko sisan mɔgɔ minnu kɔni ye ni bingali kɛ wale in kɛ olu ma dɔn fɔlɔ nka kibaruya mana bɔ kɔfɛ an b'o da tulo kan kunnafoni kuncɛ la kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ye ka kɛɲɛ ni alamisa don ye octobre kalo tile 29 a yirala k'a fɔ ko coronavirus yera mɔgɔ 7 la Mali jamana kɔnɔ ko wa fɛnɛ mɔgɔ 19 olu kɛnɛyala ka bɔ coronavirus bana la coronavirus kɔni yelen filɛ nin ye mɔgɔ minnu na nin ye a yirala k'a fɔ ko maa kelen o kɔni bɛ bɔ Kayi Keba Bamakɔ sigidaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ la a yirala k'a fɔ ko sigida 2nan a yera maa kelen na yen nɔ sigida 4nan a yera maa 2 la yen nɔ sigida 5nan a yera maa 1 na yen nɔ sigida 6nan a yera maa 2 fɛnɛ la yen nɔ o sababuya la kabi ka coronavirus daminɛ Mali la a ye mɔgɔ minnu kɔni minɛ olu jate kɔni dafala mɔgɔ 7,537 la wa mɔgɔ minnu sara fɛnɛ ka sababu kɛ coronavirus bana ye olu dafala mɔgɔ 136 la mɔgɔ minnu fɛnɛ kɛnɛla ka bɔ coronavirus bana la olu dafala mɔgɔ 2,686 la o sababuya la hali bi sanuya wale o matarafali kɔni ɲininen don bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna fɛ walasa an bɛ se ka ni bana in kɔni kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ an balimaw ni ne kun ye aw ka bidenw kibaru ye ka da tulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ